Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri ani wulikajɔ la i k'a dɔn an seginna an ka kɛnɛ kan laadalajɛmu an fɛ yan min ye ayiwa maa minnu damana san 20 san 40 maa minnu bɛ tubabu jamana farafin jamana arabuw ka jamana chinois jamana lamɛrikaw ka jamana na an k'a bɔlen d'u ma sabula jɛmukan in dabɔlen de e kama kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɛmukan ye bi min ye Mamutu Surunin ye ne n'ale bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ nɛgɛw la Buwa Jabate ba ni bɔda cɛ jɛmukan ye k'a lasaw ma Abdou Touré Daba Tunkara jɛmukan ye k'a hakilina bɔ k'a bi kabini diɲɛ kununko ka n'a bila bila Daba Tunkara o tuma min ye Abdou ye a bara ka labɛn k'a donna kumaso kɔnɔ ka ban yanni sɔɔni cɛ an bɛ baabu bɔ k'a bi Mamutu an balimaw an minnu bara k'a lamɛn i k'a dɔn i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ an ka foli ani tɔnnibaw ye n y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ Abdou Touré i k'a dɔn a donna kumaso kɔnɔ ka ban min ye kaatumi ye i k'a dɔn wulikajɔ minnu bɛ diɲɛ sɛgɛnna ni bunako kan Abdou Touré i k'a dɔn i ni tile an b'a ni tile karamɔgɔ Daba Tunkara min ye wulikajɔ ye i n'a fɔ i yɛrɛ fɔ cogo min na min ye fɛn caman kɔni ye u bɛ sen na an bɛ don min na i n'a fɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye wulikajɔ ye a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ta fan ye min ye o ye jamanaden minnu ye minnu sigilen bɛ Tunkara ni bi fɛn min kɔni ye jɛrɛjɛkulu ye min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka taabolo kuraw kan janko sariyabolo minnu bɛ yen n'o bɛ ka labɛn janko kalata yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na kosɛbɛ kalata tɛmɛnen dɔw kɛla minnu bɛ yen ni a kɔfɛ gɛlɛya tila ka wuli kalata kura minnu bɛ ka kɛ walasa ka se ka o gɛlɛyaw ɲɛsigi ka fɛɛrɛ kura ɲini olu la ani fana min ye malidenw ye minnu sigilen bɛ tunga na olu fana sen bɛ se ka don vote la cogo min na i n'a fɔ député vote o baaraw kɔni bɛ sen na o bɛ se ka jate cogo min na u dɛmɛna circonscription ye i n'a fɔ sigida minnu kan ka député hakɛ min di o bɛ kɛ cogo min na Mali kɔnɔ yan nɔ ka malidenw minnu bɛ taama yɔrɔ la k'u fana jate o baara kɛ n bɛ se k'a fɔ ko fana bɛ sen na bi. Oui, Abdou, vraiment au point il le faut parce que i k'a dɔn a ka fisa Mali yɛrɛ ma a k'a ka jamana den da dɔn jango kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa caman de ni bi bɔ ni masakɛsigiw bi kɛ maa caman de bɛ bɔ a la k'a sababu kɛ u ka jate dɔnnen tɛ Abdou i k'a dɔn o ye fiɲɛba ye jamana kɔnɔ jamana min n'a ka d'a ye gɛlɛya kan'a sɔrɔ tuguni votew kelen kɔfɛ Abdou i k'a dɔn tu as une fierté n'i votera maa min ye k'o sigira a fierté bɛ nin na Abdou n'i ma voté maa mana sigi e dun balila ka voté i ka droit ma sabati a bɛ k'i ɲɛna k'a fɔ tigi ni sigilen man kan donc o t'i ka président ye o t'i ka maa ye parce que e yɛrɛ ma voté parce que n'i votera contre walima pour o bɛɛ ye i ni donna jamana yiriwali la donc impérativement diyagoya don jamana ɲɛmɔgɔw ka bi transition mɔgɔw jamana den da ka dɔn jamana den da ka dɔn min ye jamana kɔnɔna o ko tɛ mais nka jamana kɔkanna Abdou n'i ye Mali ta k'a lajɛ maliden min bɛ kɔfɛ u kun ye jate minnu di a ka ca san 10 san 20 ye ko maa miliyɔn 6 o kɔni maliden min bɛ kɔfɛ bɛ a ka ca maa miliyɔn 10 ye donc n'i ye o wulikajɔw n'o hakilina ta i k'a dɔn an yɛrɛ gɛrɛla kunnafoni dili la waati la ministre min ni u k'a ma ministre de l'administration territoriale an y'a ɲininka a kuma na min ye wulikajɔ ni hakilinaw ye maliden da ka dɔn jango jamanaden minnu bɛ kɔfɛ n'o kɛra i k'a dɔn hakilina caman bɛ yen ani dɛmɛ ni ayiwa hali u ka sɛbɛnfura ko n'i ye min da dɔn i k'a dɔn a bɛ ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛnfura ka walankata bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ jango maliden minnu bɛ kɔ kan Abdou je suis parfaitement d'accord u bɛ ko la bi papier ko ni fɛnw na maliden ka da k'a da dɔn a bɛɛ lajɛlen ni sɛbɛn ka kan naam a bɛɛ lajɛlen ni sɛbɛn ka kan o de y'a kɛ u bɛ ka maaw da sumu janko min ye an ka furancɛ fanga u ka wasabulon min bɛ yen ni o ye CNT ye u ka kulu min bɛ yen n'o bɛ sariya ko ɲɛnabɔ n'an ka ma ko commission loi mun kɔni ye jɛrɛjɛkulu n'u ye maa min wele u b'i ɲininka i fɛla n'i ka taafan n'i ka hakilila ye min ye o bɛ ɲɛfɔ a y'o fana ɲɛfɔ la ka fara u bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ye ni baaraw kɛla ni baara sera kundama dɔ la o ni maa minnu kumana u bɛ segin k'aw wele tuguni a ye minnu fɔ olu sera ka minnu ta la ani a tɔw bɛ kɛ cogo min na u b'o ɲɛfɔ ye o de siratigɛ la min ye tarata tɛmɛnen ye min ye conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM olu ka maaw olu kɔni welela ka ɲɛfɔli k'u ye o kɛnɛ kan an yɛrɛw tun bɛ yen nɔ walasa ka se ka kunnafoni ta u nɔfɛ min ye u ka secrétaire général ye ni o ye Magan Sidibe ye baaraw bannen kɔ o ni député bulon maaw tilalen ɲɔgɔn ye la u ye dakuruɲɛ 2 d'a ma an k'o lamɛn projet de loi n'o bɛ élection kan ka kan ka kɛ cogo di
et au comment devait Sénat. C'est un député souhait parce que c'est un thème de un député où il y a 631 condamnés. Au lieu de grand projet voté, il y a eu un force à voter, ou va faire que Jamana Hakinata don. Donc au hukumu kono, où il y a un wili. On y regarde mon flabé au député ou là, flank refait. Saran Touré, Ani Bamsa Sissé. On a 16 de moraux de l'enfant. Donc commission mimbe sente kono nous ba fama commission loi ani donre au lieu de envoyer pi. On y bara doké. Anano Baraduma. On a présenté là, où il y a question de poser à nous dire. On a Barakonana, où il y a question de se déposer. Aux questions de se battre, à Guillemayro, maintenant d'Abena Soluma. À follow, il y a un ko, on hakinata et mounier, l'improché de loi in Hukumukono. Anya Yurula Kafo, on hakinata et Kafo, il mabna do Koula, Kodo Binake, Kokurae, loi in Kono. Oye mounier. B'a fort ko age est tonnier tomi enfin ton et voilà chakera doye chakera mimbe na sigi mimbe élection conduit ka élection ke faut qu'on a assez adana parce que ambeba kalama ka fo wati teme bagay élection kechugo résultat nous bora hakli manjon yekosobe de gunana faut coup d'état on en a voilà donc malien beba donc a fourni élection karate gachugo et ni gakoy gagnina kasoro elle était commencera donc en hakila ni chakeda mi nu ba fama ko jean hakila no sigira abna dobo o gelal on yere ba fa ka gelen régler des peu mais na ma régler peu kana abna dobo wala no boray et il y a Iraka fort en mounouve jamana kohan. Beba don en sanduru de flèches demna avec la pour que malien mounouve jamana koha kuka député au sort et aucun au sabatira ça. Bon à tout rami maoué ou élu chokoti. Donc il y a ira loi incono ka fort circonscription grand jamana kohan. Pour que Ambanga député ou élu Tchogomi. Donc, Anya Iraka fort ou Ekonymaye. Bon, on a kinata yemiye au circulation kola anyo fort, Kairula, Dore ou Tafo. Bon, don de benase arbitrage biquet pour savoir circonscription no nonga kanga Tchogomi. Entre la lat memo Kwama, Koubena Ambewele. Ou donna normalement un don décision monotara. Audition nous non connala oui moni mu adopté donc ambolu don automala donc anya irafna ka fo anga ton asigira asanduri yenginani asanworo yenginani o sanworo konnana anga ton buluma fara jamana ko kambi buluma fara biduru de do abe jamana biduru kono et anga adhérent atemena million kelen kan 600 million kelen malien de l'extra atemeno kan. Et donc, ambe baramina, ambala anyireka warilla, gouvernement wardama, ambala anyireka warilla, anya iraka fo, ton misigira au bout de 6 ans, ka représentation biduru soro jamana koka, ka 1 million et quelques kosoro adhérents kono jamana koka, anya iraka fo au ton te ton fitinier. Il faut que au cas au ton mina comme il tombe le bas. Donc, à ce temps, moi, je suis concurrence débat au conseil, mais concurrence est un atelier béni Jorod, un béniron d'affaires. Donc, Anya Irakafo, au lieu de Minabi, en Fanabi là, ou bien Yoromunu, en Fanabi Yendi, ou bien Baramina, en Fanabo Baralla, ou Signa Kuminga, en Fanasigna Okunga, ou bien Fetieri, en Fanabi Fetieri. Donc, à partir de ce moment-là, au Hakli Jakabo, pour que beni oluni minga kan enfana no kan enfana kan yoroso donc anye ni kuma nu defo kuma chama ba fora mais miseka mifa awiye woye nu nya quoi to minya foka foko carte ni na ko boré woya on président donc ayo fo depuis le mois d'août dernier au de sabatira donc bi carte ni na boré carte biométrique électeur
aux décisions d'État o de bena carte nina remplacer donc nina be munu bolo olu ka numéro min b'a kan ni carte d'identité bɛ dilanna tuma min u b'o numéro de transfert o ka carte d'identité kan ewa nina tɛ munu bolo nina ye mun ye numéro d'immatriculation administrative nina in tɔgɔ y'o de donc bɛɛ b'o numéro sɔrɔ i ka carte d'identité biométrique kan donc c'est une décision a kɛra a bɛna kɛ a taara a bɛna kɛ bon ne bɛ min fɔ an balimaw ye minnu bɛ jamana kɔ kan u k'a dɔn k'a fɔ anw ye tɔn ye an bɛ yan nɔ an bɛ baara kɛ olu de ye an bɛ kuma olu de tɔgɔ la fɛn fɛn n'an b'a kɛ an b'a kɛ olu de tɔgɔ la u ka a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min kɔnɔ bi jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bolo fara ɲɔgɔn kan an kana bɔ an ka dirigeants kɔ an kana b'u kɔ parce que n'an bɔr'u kɔ sɛgɛn o sɛgɛn n'an y'a ye sɛgɛn in dɔ de bɛ fara a kan donc au moins olu bɛ an ɲɛ fɔlɔ u bɛ baara minnu na an ɲɛ b'o baaraw la a kɔni bɛ se ka kɛ tuma dɔw la u bɛ ko dɔw kɛ o ma diya an ye mais hali n'o de kɛra an kana b'o kɔ parce que n'an bɔr'u kɔ an b'olu fanga dɔgɔya n'an y'olu fanga dɔgɔya an bɛ min ɲini gɛlɛya in kɔfɛ an bɛna dɛsɛ k'a sɔrɔ. Alors Abdou Touré an bɛ ɲɛma minnu kɔ an kana b'u kɔ n'o tɛ i k'a dɔn gɛlɛya caman dalen bɛ ɲɔgɔn kan u sen dalen dɔ kan k'a bɛɛ wuli o tuma an kana b'u kɔ min ye ayiwa CDM secrétaire général ye nin y'a ka kɔrɔfɔ ye naam min ye karamɔgɔ Daba Tunkara i y'a fɔ cogo min na nin ye nin kɔni ye an ɲɛsinen de ye fɛn ma fɛn min bɛ yen nɔ n'u bɛ kalata jɛlen labɛnni n'a bɛ o kofɔ o kɛnɛ in kan i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na min ye secrétaire général kɔni ale kumana nka ɲɛfɔli caman bɛ ka kɔn o fana ɲɛ an hakili b'a la k'a fɔ min ye kalata kɔɲɔw ye a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bi karamɔgɔ Daba Tunkara ni gɛlɛya bi malidenw kan bi o de ye sɛbɛnko gɛlɛya ye donc Madiba an n'a kun kumana fɛn caman kan a kun ye ɲɛfɔli caman kɛ an ye an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔn nɛgɛjuru la sisan nin waati in na. Oui, Abdou, il le faut parce que ni Madiba n'a déjà avec négocié là, am se kata. Allô, Madiba. Oui, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Itouré. Amba Aïdra. Oui, le président. Les grands Tumberanké, comment vas-tu? Mais non, mais nous on est parti où? On est déjà à la frontière du Niger. Non, oui, toi tu dois aller en Guinée et tu seras bloqué. En Bita, président en Bita. Et non, maintenant, il y a une solution dans l'Ambita. Non, tu vas aller en Guinée et c'est là-bas où tu seras bloqué avant que la CEDEAO aussi. Ok, d'accord. Aïdara, bismillah. Ça, mais quand il faut que vous le faites là, t'as pas. Regardons, ni mɔgɔ kan ka fɔ ni carte d'identité ni ko la diaspora ka hakɛ ka ko la wallahi daba i kan ka fɔ parce que kɛlɛ daminɛna e ɲɛna an ka kɛlɛ kɛra carte nina ko ni maliyɛn min bɛ yɔrɔ min na u ka jate awɔ ani ka représentation sɔrɔ an ka wasobulonba kɔnɔ i ye émission caman k'o la i ye jɔyɔrɔ caman k'o la i an b'a fɔ alhamdulilayi i ni ce i ka wulikajɔ la Abdou n'i ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ka jɛ ka fɔ lamɛnbagaw bɛɛ fana fo k'u supporters bɛɛ fana fo donc effectivement an welela CNT la k'an ma ɲininka an ka hakilinata ye fɛn min ye loi min tɔgɔ ko age i ka lo loi ni TDR adopté don an tun fana tun bɛ yen atelier an tun kɛra yen an y'an ka hakilinata di bon age mɔgɔw kan ka choisi cogoya min ko mɔgɔ 7 olu bɛna age mɔgɔw sugandi mais mɔgɔ 4 bɛ sugandi premier ministre bolo o ma taa an ka ji min sira fɛ an tɛ sɔn parce que le premier ministre il est politique il a un petit parti qui n'a jamais eu 2%. K'a fɔ ko ale de bɛna mɔgɔ 4 sugandi mɔgɔ 7 tɔw bɛna sugandi CNT bolo mɔgɔw dun tɛ CNT min votera transition de y'u désigné k'u bila yen n ko o kana taa kɛ fɛla wɛrɛ ye donc fo k'o sugandi cogo fo k'o changer a filanan mɔgɔ min bɛ kɛ age kɔnɔ o ye mɔgɔ 9 ye a mɔgɔ 9 candidature libre de don awɔ donc an ko fɔ diaspora mɔgɔ 2 ka sɔrɔ olu kɔnɔna
on a des compétences avérées. Donc on a circonscription électorale au fond. Ango nani ka ke farafina nani ka ke dunya tawul kono ka sababu ke muye ni mali dewu jete mi siglon bi kokam 95% seniorement que mais bi kononto ay duru siglon bi farafina awo donc mais o kana fana buduru mi siglon bi koka farafina koka an kana hake boyu bolo donc avec 4 circonscriptions électorales en Afrique et 4 dans le reste du monde. Aya France yorma wulowla en fait. Donc en you foué. Maintenant mode de scrutin fana en benam. Mais au benata ngona amma jate. Kanga hakke don. Ambi saka participer jogodi. Abigala. Kabini 2009 mi recensement mi kera. Ukoko aye million nani. Banque mondiale ni Yekutoro Yaira, car faut ça que 25 ans, Mali population est doublée. À fond 2009, quand c'est ça, ma carte là. Donc, dans 3 millions nani, 2009, quand c'est million 5 ou million, en tout cas, million, donc, il faut qu'il y ait. Non, ma jette, il faut qu'il y ait ambita élection. Kama sur fichier électoral mbuble 600 anga hakemi ya kono mimbi malien mimbi seka voter oui 452 900 quand même hein 452 900 sur 6 millions estimés de maliens imaro kadoro kodjo voilà donc enfin au recensement ko bina watita go benata comme mali kura ko jode ko de don antina so ka mali kura ni kredi karaba ka mali dum mun sigil be ko kan kanto ko ola utuna bama donc fa yo nyenye maintenant partage fon be ke chogam so conseil ni ngal min ke ko député Tanduru on m'a be amma parce que député Tanduru anga chanoye Sénégal uka diaspora ye million sabaniko uka million tandour de buka affaire moko tandour de buka assemblée kono andu ta ka chali diaspora affaire Sénégal tay pium ango bon ou 10% de l'assemblée nen assemblée qui a député wasu dem kemefly awo anga muganso na chayro kamfana o 10% kadam o de ya ambulo ankoni bolo o de akechogoy amana kechogo ambi femini na o ye groupe parlementaire pour contrôler l'action gouvernementale d'abord transition ni anana tumala anana diaspora yereka tumala en fait parce que ni transition tumana ambala ka femi l'athlète arseka l'athlète président Elibolo pour politicien nous ya fié engagé mo kan chamana usra nende do tungaran ko kana jate angana ga carte électeur soro parce que nan jatira minimum d'abord on aura 3 millions ou 2 millions minimum d'électeurs. Tout à fait. Alors Mali président si ma 2 millions et demi élections à fait voix soro udumbado en fait antina wa kile mina ka boto mo donc ils ont peur d'avoir un président malien avec résidence à l'étranger. Au surnom au-delà. Au président de quoi élection fana. Anga serait souvent mimbi à la sisa. À article 28. Qu'au parti politique drone de ce candidat blanc député. Ango offre à Kaboa la faut que antisécata élection de constitution m'a révisé. C'est non m'a révisé parce que Altina ira sur le parti politique là. Mais moi on fait une diaspora là. Aka hacker do aka parti politique kono. Donc on fait un combien mimena on fait bina nyana bo ni révision constitutionnelle ni tuma sera. Ibo ou révision beke. Mais comme kala ba fait mieux. Bi malien mako be minna. Urgemment depuis très longtemps. Au des cartes ni na koy. Kartina. Ayo kele ke ibo kalam. Mbadon.
ne kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min y'a kuma fɔ k'a fɔ carte ɲinan nin an ka carte d'identité a bɛna yɛlɛma ka kɛ carte d'identité consulaire et électeur ne y'a fɔ publiquement à New York pendant ma visite là-bas en août dernier a labanna a officialisera maintenant u b'a la ka compagnie de ɲini compagnie fila yɛrɛ sɔrɔ la min b'o baara daminɛ donc numéro min bɛ carte ɲinan na o de bɛ taa ka bila i ka carte d'identité kɔnɔ avec carte d'identité biométrique et électeur an y'a laɲini a ka kɛ 100 ans ye i b'a fɔ Sénégal ta ye cogoya min na n'u bɛnna ma a ka kɛ 105 ye an mɔgɔ minnu sigilen bɛ kɔ kan a bɛ kɛ carte d'identité consulaire biométrique et électeur pour 5 ans carte ɲinan ko banna pewu maintenant Kulibali kenu minnu bɛ yen minnu b'a fɛ ko minnu sigilen bɛ yen k'u tɔgɔ ni jamu changer ani u sɔrɔla waati min na k'u changer o bɛɛ bi kɛ mais n'a kɛra nin se Kulibali keni tɛna jɔ tugun k'a fɔ ko k'a tɛ changer tugun dɛ a bɛ kɛ siɲɛ ko kelen de mais o bɛɛ n'a ta comme immigration a tɛ jɔ quoi serveur min b'an ka carte d'identité no fɛn n'u dilan o bɛɛ bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan ni Kulibali kelen taara ko a taara k'a fɔ ko ka changer tugun n'a y'an bolo an bɛ se k'a changer. Très bien. Alors, président, est-ce qu'il y a donc kelen k'a fɔ Ivoirien b'a fɔ k'a ka carte k'a changer. Président, ni e kɔrɔfɔ faamu i b'a dɔn i ye min ni min fɔ nin bɛɛ ye kuma tilennen ye yalima ne b'a fɛ k'a dɔn ni jate kɛra ka maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ k'a jate dɔnna nickel a taara se fo 4 miliyɔn 3 ma an dalen don a la ni vote bi kɛ i k'a dɔn maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ ka 1000 tɛ d'u ma maa tɛ se k'olu karaba u ka vote maa ye yalima 16e candidat b'a bolo wa vote ma se dɛ. Non, candidat si t'an bolo. Ayiwa baasi. Candidat t'an bolo mais n bɛna ko kelen f'i ye kaban. Comme politiko ka di da la. I bɛ dala kɔrɔbɔrɔ min b'i kɔnɔ b'a f'i ye. Min b'i kɔnɔ b'a f'i ye. Daba. Mali kura nin an bɛ Mali kura min na. N'a ko fɛn o fɛn kɛra kabini transition daminɛ na ka na se sisan ma. An y'an ka yɛlɛma hɔrɔnya sira ta. K'a fɔ an bɛna président élu. O président ka na c'est-à-dire a bi ko sigi fɛn o fɛn kɛra. O tɛ n'a bɛn dɛ. Donc ne ko ni jateminɛ bolo. Transition nin. A fan kelen. O bɛ kɛ transition militaire. A tɔ. A bɛ kɛ transition civile. Et la transition va durer pendant 12 ans. Parce que la jateminɛ a ka nɔgɔn. I ka dɔn an ye ANR kɛ. Awɔ. Recommandation 516 de kɛra. 516 recommandation mun kɛra. 60 u y'o de tɔmɔ a kɔnɔ. Ko o bɛ n'a lawaleya. Yani transition militaire nin ka ban. Ni 60 bɔra 516. A ma to 456. 56 fo o bɛ lawaleya yani 2030. Ni bɛ ko min fɔ bi a ma deli ka fɔ yɔrɔ si ni jɛ ka fɔ tɛ. Président an b'i fɔ k'i walimadɔn i ka nin laseliw la. An ye faamuyaliba sɔrɔ n b'a la yan ni ɲininkali bɛ Abdou bolo. Très bien. Donc sisan ɲininkali laban président i y'a fɔ cogo min na ni o bɔra la 456 in e yɛrɛ fɛ o bɛna k'a damina transition de ye mun fana bɛna kɛ transition militaire kɔfɛ wa. Tout à fait. Donc il y a une partie qui est transition militaire qui est les 4 ans. Et il y a les 8 ans qui est transition civile jusqu'en 2030. Ayiwa. D'accord. Mali kura an bi min ɲininka dɛ. O tɛ se ka sabati ka sinsin. Ni transition ma continuer fo 2030. Ayiwa. Bon sababu b'a jira k'a fɔ ko ANR min kɛra. 60 a bɛ lawaleya. Pendant les 4 ans de transition, c'est-à-dire kalo 6 min tɛmɛra u kalo 20 kalo 21 en tout cas san 2 nin kɔnɔna na. O bɛɛ lawaleya. Ayiwa. 60 min tɛmɛna a kɔnɔ. Maintenant a tɔ a kan ka lawaleya d'ici 2030. O kɔrɔ tɛ fɛn wɛrɛ ye.
c'est que transition ni bi Mali ka transition la banque ka Mali croyait avec pendant 12 ans avec 2030 aywa tabaraka à partir de 2030 amba faut Mali croit bambolo Mali croit damina aywa merci bien voilà merci bien Madiba président Iniche merci beaucoup merci beaucoup nego karafe ambe fieni bo azingora ka allo sumo wakene oui ni mo fa ni ka dem tanu me be foli blo kamara bi am main bi mun kamara tungara ke tungara ira tureke afai ture voilà kamara ni mo fa ni ka dem tanu ma fi ka do ka foli blo ya ça comme tu dis aber ça va abdini dabaga kene ça va très bien kamara vraiment on y fama akela aga demba yo kon bas content non tout va bien ah vraiment ça fait très longtemps ça fait plaisir vraiment ka foli grand Silla il va bien quand même non grand Silla va très bien ok avec le petit Koulibaly aywa dès qu'il y a côté de Suisse la Haruna aywa va très bien nga foli be beye beba me vraiment dabayina abdou gelea do ba on kan Libreville ya no ye premu ko gelea Mali premu de kelembe ko tigeya vraiment ba fabriquer de ba imprimer de cartes mo vraiment Gabon fama willendu be kanga maw minanga ma chama be chômage la biakacha parce que semaine au tunyanga maw minanga anga conseiller de intervention que ça n'a pas été marché bon comme ga mo fanata je crois il y a pas eu de solution bon juma semaine dans la munga demsenu ne vele ku ka PV de la cour ka de faire tribunal là bon moi je suis parti voir le commandant Marcel Chancellor donner ou demander au cas à faire le tribunal là voilà barkar arrivé là-bas ñu livre yoro là mais franchement ko en kelen be gele ya mbole ko so ngon tumbe mu fe ni autorité pe ka nga ambassade Sevilla vraiment au cas mo nunu ñini munu be ka min premu inglan sinon vraiment kelen be gele ba ya mbole aka fa ministre des affaires ministre des transports et peut saisir les Maliens ministre des Maliens de l'extérieur et puis ils vont avec l'ambassade. Oui mais Camara permis bi bo Mali de la katawa taruba glace sur place Libreville. On va fabriquer des imprimeurs là. Ah voilà. Donc ça fait vraiment des bruits parce qu'avec Kanga Jamana Lano, avec Jamana. Mais bien sûr. Bon vraiment il y a pas de dankanere parce que Mohamed Fonere ba kono certaines au terminal demse munun de faire lundi terminer de taru latla. Bon cela veut dire que d'accord ni fama chama kumanana vraiment au lieu de ko Kanga autorité au saisi vraiment nyaka inara. Bon vraiment de ko sonno kon ba se kawele kamblauma. Oui mais minu ba gla ou mine wa ou bien permis bi mama non parce que lundi terminé progrès soit transmis de l'année régionale ka di famoma ou ka hoteru ni mo munu bi ka dila ko minu kana mi mais munu be dila o ma soro nanga mo munu be chauffeur ya mobile ba chauffeur taxi bisi nanga mo alors là Camara, je suis désolé, Ikado Atigera. Là, c'est vraiment un problème. Malien, Dadou. Attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion, de cette émission. Obnu meka jemu kamila me 600. Ameka segi akande nankoma rediffusion. Aniche akalamelula. Radio Amako 24. Alors ça, c'est vraiment compliqué. N'a fɔra ko e ka taa i sigi jamana wɛrɛ la i ka jamana papier k'o bayɛlɛma k'o di i ka jamana denw ma n'a kɛra kungo ye i k'a dɔn i ye kungo se jamana denw ma 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 jɛ ka fɔ allo oui allo salam aleykum aba bisimila jɔn do han Demba Sinayogo ka bɔ Italie Sinayogo bisimila. Awa maka jëm gana me. Naam. Nga tawulo kay ko Sinayogo diyara n ye. Foli b'aw ye kosɛbɛ n'a buru bɛɛ lajɛlen. Merci bien i bɛ Italie dugu jumɛn na. Ne bɛ Turin mais n bɛ a kɛrɛfɛ dugu dɔ la ne n'a cɛ ça fait 60 km. Ah ben d'accord merci bien. Wa an ye président ka kuma mɛn ko a diyara n ye kosɛbɛ ko mais. U k'a lajɛ vraiment dɔ kɛra kuma la dɛ kuma duman in fɔra an ye a mɛnna mɔgɔ caman mago de bɛ ka sa. Ayiwa. Alhamdulilayi ne kɔni bon a dekun bɛ ne da la mais a tɛ fɛn tiɲɛ ne ye sisan mais vraiment mɔgɔ dɔw bɛ yen sisan
min do maka so fenyi ngal ga chama pa be malla bloquer be vraiment ko ala je quoi merci bien nya famia il faut papier no fa ga nimisa ko ka gele ko sebe merci bien merci o woni ga malende an nge bo ma chama na bilanga chefo d'accord OK afamia merci bien mo ko explique mais o ka ala je an kelente africain ya wa bega papier o bi soro ko kelena o ko ma o ka ala je merci bien Sinayogo depuis l'Italie Abdou ika don kunafoni fana nya soro ka bo Espagne jamana na ka fo minye Espagne ika don aywa u ya nyini ka fo u be regroupement familial ke c'est-à-dire que u ka demaya minubia u ka se ko soro Espagne donc ko espagnol ko gelata la vraiment il y a qu'un problème u ye papier ni papier fouillé u ka nga papier minu nyini donc au papier ni o nyini ibina Mali ambassade minbea ambassade Mimbia voilà ambassade Mimbia Espagne ambassade Mimbia donc ubite me malien de fait pour que kase ka ambassade soro donc do ko ninga barabi ni ka tien kaluna ni kalu woro e ka don alors vraiment c'est compliqué mais a gelay mouni a dalé do ka damunka ça on ne sait pas 00223 20 24 76 29 allô 76 29 allô, salam alaikum. Oui, d'abord, comment vas-tu? Je vais bien, Kamara, voilà, Tigera. Voilà, bon, voilà, effectivement, bon, vraiment, Gélia Banga, parce qu'en je me suis rencontré avec certains gens, Moussou Flabou, Bolonidon, Yuka Premou, Minuro, Tiglen de Son, Barara. Bon, tu vois un peu à Kelembe Gélia, et puis avec Jamana et de Soro la Noro Bigua. Parce que vraiment, Bolomunga, Famo, Yerebika, Machama Faka. Bon, vraiment, on va faire notre type d'ambassade saisie. Au cas où, mon homme n'a pas un Malien, mon nom de Prémon, parce que Prémon de Malien de Boloyano. Allez, de Bad de Boloyano, ou bel tas de la garoucherie de santé, imprimer ou ramasser, une Watan, la Watan, Saba Watan. Tu vois un peu, donc vraiment, avec quelques gars, il y a un mobile poli, il y a un cas permis, il y a un peu de Katlaga, Datu, et Alaire Kunaja, il m'a amené Saro, il y a un sens de Solita Kasora. Parce que ça s'écrit que faux usage de faux. Donc tu vois un peu, faux usage de faux, ça c'est vraiment des prisons. Non, c'est le comble. Vraiment, ça c'est un problème. Voilà. Donc vraiment, c'est un problème très sérieux. Et avec la parce qu'il y a un erreur donné à Nyanya, donc parce que comme il y a fait il y a deux groupes de Sénégalais, on va mal premier Yorubolo, un Malien, au Taranouye, à l'ambassade, l'ambassade Magnas, on est resté au Kalama, commandant des brigades de Okoné. Après, maintenant, quand il y a eu de Jean Dabib qui est parti de Komaga, quand il n'y a pas eu de solution, bon, net, on connaît maintenant quoi faire, parce que qu'au progrès de Oulu, maintenant, c'est quoi l'affaire était arrivée à la commandant en chef de la gendarmerie, donc, où le progrès général saisi déjà. Bon, demain, nous, on veut transférer à ta tribunal, là, ou ta Kassora. Donc, on va effectivement, on est rebordé, nous, quand demain, la tribunal, là, je sais que je peux trouver une solution. Ok. Voilà qu'on a, demain, la tribunal, là, qu'on nous l'a non. Ok. Sans problème. Ni ala sona en fana be kunafoni lase Mali famaw ma. Vraiment. Alors comment ils peuvent toucher nous c'est ka ambassade toucher tu wasa noya ka sona. Non, consulat ba kalama Mali ka consulat ba kalama ko sobe. OK, d'accord. Merci bien Kamara. Allez, merci. Allez, Tunkara, merci bien. Et Touré. Mais mon fier quoi. Et Touré. Vraiment il va pour Mali on kuku dija. Il doit que c'est Tunkara. Vraiment au Cana Mbani Mali qui fait vraiment je le félicite. Kala ka saraya ka plainte retiré. Mais c'est où Joro ka bon Malikora Kosobe. D'accord. Parce qu'il y a quand même ni jury chercheur Amara Silla avec Pomba, avec Boumabel, vraiment Joro ka bon Malikora na Kosobe. D'accord. Vraiment nga poli be Mali on wuto ni wati na mo ci kana mo déranger anga Mali tangorota. Merci bien. Merci Kamara, merci bien. Merci bien. Allez, merci bien. À tantôt. 00223 20 24 78 00223 20 24 98 Djekafo Malien Aminu mi jamana kwa kan ni aka jemukai. Allô. Allô, Anikle. Chomar wage point noir. Basi fouette, c'est que ok, d'accord, ok. Aywa, Jalai. Aywa, tabarkala. Ay nara suna malaga nyakadama. Inshallah. Aywa, nara suna ma. Gaji ya Kongo chirere so
kongolo to sutana aywa nala so kongolo ba foko lu ko ba afrique kele leta ya ta malle bolo mal se volontana ambe se fe bolo jagude mo donc mo le bana gutti re yanga finale no ji kongolo ci go be janyere aywa to ante barake be baro min malu kono donc ni kongolo mali volontan ko ni barate kamil 4h suku be datu 11h aywa nala sonama ko ci ko na gaji yoro yanga finale na o kelem bo ko ni o be janyere aywa nala sonama merci bien merci bien merci C'est 00223 20 24 78 78 le 20 24 98 98 la radio Djekafo. Antle. Allô. Alors Anke. Mba. Itumara somo wadi. Ça va, ambe ala tanu. Demba be yakene. Marhaba.